أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Yana mi do an ka baara kɔnɔ, an b'a daminɛ ni dali masa tɔgɔ ye, masa min bɛ yen ni dan di Ala. O kɔfɛ, an b'o masaba in deli, hinɛ ni kisi a k'o caya an kuntigi kan, n'o ye Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, a n'a ka sodungo sanu ani maa min sɔnna ka tugu Ala kɛra ba nɔfɛ ni tiɲɛ zati. Ala ka hinɛ bɛɛ la, Ala ka yafa bɛɛ ma. An bɛna fayida telimani dɔ di garisɛgɛ ko kan. O fayida min an delila k'a di, a ka ca ni maa min y'a k'i bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ, o ye turabu gindoba fila ye. Ɔ, turabu dɔ bɛ yen, an b'a fɔ a ma ko Adama, n'ale bɛ cɛ 1 2 2 2, n'o ye garisɛgɛ so ye. I bɛna turabu barikamaba dɔ fana kɛ a kɔnɔ, n'an b'a fɔ a ma ko tontigi, dɔw k'a ma ko gariya, n'ale bɛ cɛ 1 2 1 1. Ɔ, i bɛ ɔ tontigi don Adama kɔnɔ, o tuma a bɛ kɛ garisɛgɛ ani nafolo. I b'a sɛbɛn 1111. Ɔ, n'i bɛna nasi in fana ko, toujours an b'o fɔ turabu sɛbɛnnaw ye, o ka faamuya sɔrɔ o la kosɛbɛ, parce que bɛɛ ka faamuw tɛ kelen. Turabu o turabu, ni turabu dama dama tɛ, n'i y'i farati dɔrɔn, i b'a ɲini k'i bɛ laɲini min ɲini, i m'o sɔrɔ. O turabuden dama dama ye jumɛn ye? Masalan, ni maa min ye masa Sulemana ta k'a filɛ, n'o ye 1 2 2 1, n'i y'ale sɛbɛn sɛbɛnni na, n'i bɛna ko waati min, n'i ye wala sigi, n'i ye wala turu a kun kan, a bɛ masa Sulemana dɔrɔn de d'i ma. O kɔfɛ, turabu barikamaba dɔ fana bɛ yen n'an ko Badara, n'o ye jigiso ye, n'ale bɛ ci 2 1 1 2. Ale fana, i mana a turu a kun kan, i mana wala sigi, i mana a ko cogo o cogo, a bɛ Badara de d'i ma. O kɔfɛ, an b'a fɔ turabu dɔ ma ko Ibrahima, bamananw ko ko taliki tomi tomi naani. O fana, n'i y'o sɛbɛn, i ye wala turu a kun kan, i ye wala sigi, a bɛ taliki dɔrɔn de d'i ma. Ani Musa, n'o ye 2 2 2 2, ale fana b'o cogo la. Mɛ an ye Adama ni tontigi min f'i ye sisan, n'i bɛna ko, kana wala turu a kun kan, parce que n'i ye wala turu a kun kan, Adama ka adamaya bɛ tiɲɛ, a bɛna mankusi de d'i ma, n'o ye 2 2 2 1 bɛ taa bɔgɔ la. Tontigi min fana b'a kɔnɔ, n'o ye nafoloso ye, o ka tontigiya bɛ tiɲɛ, a bɛna Yusufu de d'i ma, dɔw ko janfa alimami, dɔw ko sejo, parce que a bɛna kɛ 1 1 2 1. O tuma, i bɛ wala sigi, i bɛ sɔrɔ ka a 1111 nasi ko, i bɛ sɔrɔ ka ndɛbɛ den 7 ɲini, jɛgɛ ndɛbɛ den 7, i yɛrɛ bɛ se ka min dun yɔrɔnin kelen, i b'a ni nasi in bɛɛ tobi k'a dun siɲɛ kelen. Ala tɛ sɔn jɛgɛ in ka toli i kɔnɔ f'i ka commencer ka wari kafo.